Nous yɛrɛ la u bɛ ɲinɛ u yɛlɛbaga kɔ. Donc Gani ka foli kɛ k'an yɛrɛ kɔrɔkɛ docteur Fuseni Watara fo. Oui. Korema président ba ka an ka tɔnden bɛɛ fo. Sini ni Ala sɔnna ma an yɛrɛ ka parti tɔgɔ la. An bɛna laseliba dɔ kɛ. Mun ye anw yɛrɛ ka message ye. Pour les vœux de 2024. An bɛ mɔgɔw fo mɔgɔ minnu ye an dɛmɛ. Vraiment alhamdoulilah. An b'a ɲini halisa Ala ka jamana sankɔrɔta. Docteur 2024 bɛ sɔn ka diya dɛ. O jara ka ban min t'a daminɛ ni trophée ya ne yɛrɛ kɔni t'a daminɛ ɲinan fête yɛrɛ hali ne m'a dɔn ko kɔnɔgan fête yɛrɛ bɛ yen. Non, ale n'a donné trophée de ko le 5 janvier dɔrɔn a bɛ voix du mal la mɛ taa kelen ta ye. Gani e t'a to yan a kɛra ne ye de sini ne bɛna fête fɛn fɛn kɛ a dɔrɔmɛ kelen ma bɔ ne kun. Non docteur fɛn ka di. A dɔrɔmɛ a wo sɔgɔlen a ma bɔ ne kun. Docteur n'a ka di fɛn. Docteur vraiment i bɛ Mali ko la nin minɛ. Docteur a bɛ fɛn min na nin minɛ sa bɛ ka yɛlɛma. Docteur n'a fana bɛ ka minɛ a fɔra ka taa dɔɔni d'a ma dɛ o ka ɲi dɛ. Gani cɛ n ko sagaw fɛnɛ bɛ sagaw fɛnɛ bɛ d'i ma hali n ko saga kelen kan ka d'e ma tuguni i bɛ fɛ an ka dɔ fara saga kan de Dara ko n'a ma jateminɛ a laban na k'an kɔnɔ ko mun bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ fɛnɛ tɛ ka sɔrɔ. Docteur an bɛ i yɛrɛ fo docteur vraiment ni aw sera yan aw ka fo kosɛbɛ sabula an ye transition kɛ cogo min na Ala de b'a dɔn. N'o de fɔ waati bɛɛ Ala ka se kɔfɛ min dɛmɛbaga bɛ an na docteur o ye aw yɛrɛ sabula maliyɛnw tɛ dɔwɛrɛ fɔ Gandi maa mun bɛ na aw ka plateau sanfɛ c'est à dire maaw don maa mun ka kodɔn ka bon kosɛbɛ jamana kanu b'u o la n ko dɔrɔn tɛ adamaden dɔ bɛ yen kodɔn bɛ a la mais a bɛ k'a ka kodɔn kɛ ka jamana ci a bɛ k'a ka kodɔn kɛ ka jamana bila retard la donc ale b'a ɲini ka fiɲɛ de bila jamana la kodɔnna dɔw bɛ taa Ala ka an kisi olu ma o maa mun bɛ ka na u b'u ka baara de bila ka na maa de bɛ na yan ko invité don tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo trophée ninnu ye aw ta ye docteur min ye awa an ka abonnés ye jamukan mana daminɛ olu de b'u ka baara bila u bɛ jamukan ye u b'a aimer u b'a commenter u b'a partager a ka kan an ka se k'u bɛɛ lajɛlen fo u bɛ ka baara min kɛ faso ye docteur k'i wele ka na bi an ka an da don AES ko in na sabula mɔgɔw bolo k'a fɔ ko AES tɛ se yɔrɔ min na docteur an bɛ ka taa sira min fɛ nisɔndiya ko don sabula k'a fɔ ko min ye AES premier ministre ye min ye awa Mali Niger Burkina u taara Niger kɔnɔna la u ni Tchad ye ɲɔgɔn ye nka sani u ni Tchad ka ɲɔgɔn ye an y'a ye jama min bɔra k'u kunbɛn docteur nin ye an siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko awa jamana baarakɛla bɛ se ka accueil jamana wɛrɛ kan nin togoya in na docteur a kɛra wasa ye a kɛra tare ye a kɛra an ye ka se k'i da don AES ko in na AES bɛ ka taa nin cogo min na docteur yala an bolo projet fɛn bɛ AES bolo nin b'a yira k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ sira ɲuman kan de ou bien. Gandi n b'i fo n'an tora ka mɔgɔw hakili lajigin a b'a to mɔgɔw bɛ faamuyali kɛ ko la parce que e ka plateau kan i bɛ kuma ɲumanw de fɔ min bɛ mɔgɔw bɔ fili la an tɛna yan dɔrɔn an tɛna ɲɔgɔlɔnbɔ la an tɛna zirinda la wallahi an bɛna kuma de fɔ min bɛ mɔgɔw wuli ka bɔ sunɔgɔ la mɔgɔ bɛna plateau in kan an b'a bɛɛ fo Gani pour que mɔgɔw ka AES ko faamuya ne y'a fɔ i ka plateau kelen kan yan n ko diɲɛ bɛ ka yɛlɛma Mali la mɔgɔw m'a faamuya docteur waati mɔgɔ y'a kɛ yɛlɛ ko fɛn wallahi mais bi n b'a dalu tɔ fɛnɛ d'i ma i ko sini awa Ukraine ka kɛlɛ n'a bɛ ka kɛ Mali la a bɛ ka kɛ Mali de kɔnɔ docteur wallahi n hakili b'a la fɛn min bɛ ka fɔ plateau sanfɛ docteur n hakili b'a bɛɛ la d'accord donc n bɛ fɛ mɔgɔw ka mun faamuya bi yɔrɔ guerre froide fɔlɔ kɛra c'était entre la Russie communiste et les États-Unis capitalistes waati RSS sisan an bɛ deuxième guerre mondiale fura de la guerre froide deuxième mode de bɛ yen sisan o guerre froide deuxième mode o bɛ le collectif occidental n'o ye les États-Unis plus l'OTAN et le collectif non occidental n'o ye Chine Russie ani Inde ninnu ye donc a bɛ fɔ collectif occidental États-Unis et l'OTAN a bɛ fɔ olu ma ko le monde unipolaire Russie ni Chine ni Inde ninnu minnu ye brique créé a bɛ fɔ olu ma ko le monde multipolaire i bɛna ye minnu ye monde unipolaire ye olu de bɛ guerre kɛ ka kɛlɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ ka guerre kɛ walasa ka maaw mara néocolonialisme siga yɛrɛ t'o la mais minnu ye multipolaire ye olu ko ko yɛrɛya kɛlɛ le souverainisme ani ka aw taabolo kɔrɔ dɔ b'a la mun ye les traditions naturelles o de kama cɛw ni cɛw bɛ ɲɔgɔn furu monde unipolaire mɔgɔw fɛ yen États-Unis ni collectif occidental jɛgɛya bɛ kɛ olu y'a daga non cɛ bɛ cɛ furu muso bɛ muso furu jɛgɛya mais i bɛna ye
il chauffe à te chila ko tout il faut dire ben fait il te son oui donc nous me dire da meto anola au lieu de mon multipolaire amol de là amu au lieu de bekata il m'a 600 Poutine ko aka duguma kay den wolo wani mo mi den soro fene mucho ni jigina warbe dima warwere be dima wa ni den soro fene wardo were be die munu be den chama soro ku ka wolo ka be encourager beka den soro beka den chama ere de soro o de be iri silabi donc ni nano jekimne CEDEAO fene oui ça c'est l'organisation du monde unipolaire oui et l'AES c'est l'organisation multipolaire o de kama CEDEAO Yerea CEDEAO soutenu l'Indo par le collectif occidental les États-Unis plus l'OTAN mais l'AES est soutenu par la Russie et la Chine le collectif multipolaire donc ni mami me ka famille alike oui o de la ima ni premier ministre nous tara ou tara de pour célébrer le départ des derniers militaires français tara o de fait là ah docteur Yani Francis Bané Francis Gena Kaboué ou depuis le 2 septembre Niger ka société civile be Francis Daga la kate wuli ou maouli depuis le 2 septembre ou daleme ou te boy ou gane ou talengora de société civile bora o société civile kele ne i fara nyogon kan kanga premier ministre Choguel Kokala Maïga Burkina premier ministre ani nunga premier ministre jama bora ka munira est ya famia ah docteur Tiara la ni c'est la légitimité populaire du régime de transition au Niger docteur Alade Anson donc nié de kafo ko vula amunu mega ko démocratie anta aga élection ko la manga sera souffé wa Niger ka population fleni ka légitimité de dit ou ka pouvoir makaka tanai jama bonu toina ka ka ira en premier ministre là ka ira Burkina là on baga jamana fait wa ambe au fait c'est pour cela il y avait le drapeau du Niger du Mali du Burkina et de la Fédération de Russie oui chaque fois ni améromina il se accompagné bon ni quel ne be Mali konopi les partis politiques qui sont monde multipolaires nous et les partis politiques monde unipolaires nous les mêmes français là parce que maintenant nous avons bien faire la aye ni a bané de peu bon depuis si ça malin ga jetimne parti ba yéré le collectif occidental unipolaire États-Unis plus la France nous est fanga sur le Gordiania daga jamana ngona aye ou be fenke minute docteur aye ou ba mega formalé nga famia di na yuta aye Gordiania ta siga retola wa parti ni chama le kumega Gordiania promotion ga yan transition ngana o de kama asimiya teme ana constitution kura kono ko furube daga cheni muso drone ni nyokonche ni mo ko no ko be kuma nga teme iba c'était un piège ah docteur nous asimi ko ale be sira alanye ale ba boro don aya nga constitution ke histoire millénaire du Mali jegaya teke malla ni yake fokisa bon mu mani rishi gere nyona o ni ndi ambe ko kanyere ambe ko kanga tabolo ambe ko aman jigida an yere ka donc ante ka nyona donc on comment ni premier ministre nous tara ou be la conférence de presse peut-être au cas comme on n'a pas toutes les informations mais ou tara jamana de ñu ko légitimité ira ambe awko be ñogoñe u kanga bara toke ore kama mamunu ye majoué olu ba fore ko l'AES ko une organisation pour la sécurité et la défense autant d'aide h entre l'AES multipolaire l'AES multipolaire la souveraineté de la santé la souveraineté militaire la souveraineté monétaire yereya keneyaka yereya warkan yereya armée la kananika coronavirus makaya o ma fo kanga toya o lere ma toya o tu ma waju o ka hakilimason o sisa o lu ka fura jugu munu men nale an o de fene kumbe sisa ni adam ne am alu ka fura wanga nga boala alors et fura min dian la ita keto do dan fura de dam ne fle mo ma do kele min dam ne fle kele ka duni jie kele be o kama ngoni atimiye fangata ame tabolo mina ame 100 keme de ke ka Mali mara 100 keme docteur Gatane ay 100 keme rete fouye 100 keme joli laji mo 100 keme dro mo ko tan na fangala ngo dro ne do
Mɔgɔ 10 ye fanga kɛ. O man ca. Mɔgɔ 10 ka fanga kɔfɛ. Mɔgɔ 10 ye fanga kɛ, mɔgɔ 10 ye fanga doublé. A bɛ san 10 kɛ, san 10. Gana an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ nin sa, hali an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ, an taara min don an ka constitution kɔnɔ ko mandat ye san 5 ye. Cɛ bluff don sa. Ne y'a fɔ de b'a waati, c'est-à-dire an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ. N'i ye fanga ta, a mara. San 5 bɛ jamana jumɛn bouger ka taa yɔrɔ la. An nana transition daminɛ sisan, a kun kɛra ko 18 mois. Sisan an bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn na? Mais regarde en réalisation minnu kɛ. N'an kun y'a da 18 mois la, sisan bɛ Mali sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? Ayi, n'i y'a sɔrɔ foyi ma kɛ. Ayi, a tɛ se. Minnu b'a la ko aw kun ka élection kɛ, an b'u jaabi n'o de ye. Ni élection kun kɛra, Kidali kun bɛ sɔrɔ. A tun tɛ sɔrɔ. Donc yɔrɔ kun bɛ report in na dɛ. Kun b'a la, kun ɲɛna fana. Wa kun fana bɛ an Maliens ye don min di 6 mois à 5 ans. O fana n'a kun bɛ ɲɔgɔn na, wa baara bɛ kɛ n'o fana. 5 ans. 5 ans. An b'an ka baara k'o de kɔnɔ. Docteur. Donc, à 3 mois, à 3 ans et demi. Un yɛrɛ b'an ka premier ministre fo. Oui. A Burkina ta fo. N yɛrɛ bɔra Burkina. Burkina société civile est invitée. Oui. U y'u ka alliance basque, alliance panafricaine pour soutenir les 3 transitions. Ghanaian fana bɛna kɛ Mali carrefour o carrefour. Burkina drapeau, Mali drapeau, Niger drapeau, Irisiw ka drapeau. N'o ma bɛn ma o ye kungo ye. A b'i ta la, an m'an ta la. Cɛ ko in banna ko ye. C'est-à-dire bɛɛ k'i fɛla jira. Non, bɛɛ k'i fɛla jira. Oui, oui, oui. Anw bɛ min na sisan, minnu ko ko diɲɛ bɛɛ ka lafiya, bɛɛ k'i yɛrɛ ta. An bɛ t'o côté la. Mais e min ko fɔ e kana an da yɔrɔ fɔ an ɲɛna cɛ i da yan nɔ, i muso k'i da yan, i den b'a da yan nɔ. E ni lafiya yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ. C'est pour cela n'i jateminɛ kɛ, diɲɛ kɔnɔ, FMI et Banque mondiale, u y'u ka organisation de contrôle des finances et des crédits. Monde multipolaire o de sigi, o de ye BRIC ye. BRIC de b'o remplacer. Oui. U ye fɛn caman sigi, a bɛɛ contribuer. Oui. Donc l'AES, oui, c'est l'organisation multipolaire. Docteur Aboubacar Sidiki. La CEDEAO. Oui, docteur. Nous donc docteur Ereboro ame ka tasira min kan tan sa, est-ce que AES ka warko nunu be ni bebe se ka sigi 56 ans sabula ame ka tasira min kan tan? Gali. Oui. Warko est décision politique drone. Ale sage. Mais na Assimi Diassini be aba foko boko mais d'ici 15 jours même Mali ka monnaie bon. C'est une décision politique. Sinon docteur Dubai ko ni ba wati ko bu ka wari fale. Mais mena mun fiena. Oui. Ima e depuis ko ko be wari glan. Ko kiama ne wulila wari nkono. Ko chama wila de docteur. Ko ko be wari glan. Oui. A folo. On a Algérie ka yagabe. Algérie yagabe. C'est pour que en perturber. Oui. En dynamique là quoi. Oui, oui. En ina wari ko. Maroc fait partie du collectif. Autant plus les users. Maroc Bola. Oui. Mais qui n'y a Ablaye Diop Tara Maroc a kuma lamé. Un méga kowaji ko fait. O manega kowaji ko la gauche. Faut quand il y kowaji projet. Mais bien la jetimne Gandhi. Oui. Ameka tade ko pour avoir accès à la mer. Ni te ko kowaji kana aide. Oui. Ko wala sa sira be bo kata bin kowaji la. Mais c'est un peu bigata la Guinée quoi là. Non docteur, d'abord dis la même faut qu'il y a du mal de ngania. C'est du mal. Oui. Wallahi billahi. Je défie quiconque. Oui. Ame cloné drone là. Oui. Tché nante ko fait anake badji. La Guinée ni Mali tché ça fait 800 à 900 km. O de wa ame tam munu pour Maroc. So accès. Koji be serana. Non, mais Koji c'est la moindre des choses. Ni te Koji fait non de t'arranger n'a que badji ke. Quand on batoni kuntena. Ambe badji ta kabo la Guinée. Quand kabo Kursali. Kana Kursali fait. Fort do ke quand batoni kelena. Oui. Ka dugu ka jiwaya. Fo monti. Ka por kele wore ke ka por ke gaw. Kanto ka fleuve Niger to sama kata do Niger. Gana manto antune ambe canaliser. Badji be Burkina. Docteur. No badji be boy for Burkina. Wallahi. Abe sera que ça. Non, nous oui. Comme moi je suis au Parlement, je ne suis pas dans l'exécutif. Mais ni ala o sefene dongo de leboke. Quand tu la ke, malin te bara de fait. Moi bamouchira ça me segwa. Bamouchima ke wa. Bamouchia. Yeni ka bamouchila. Moussa Traoré pour me fanga la kanga la Guinée batoni pour me na encore rien. Oui. Tchenga me ta na matamine la Guinée barana. Mais seulement vous yanga yoro di fama ma. Utefa ko luka yoro chika ulika banga barala. Mwaka so wa jumana ka nafa alchonchi
asa boy et puis ami sanu min boni jukoro wala be minya ala drone bado même la mon fiena contrairement à ce que beaucoup de gens parlent oui le diplomate Ablaye Diop wallahi abado ko Maroc be min no fait abado très bien be bado fana Maroc kani Maroc be fait quand on est ka taille quand on a joint et Maroc en communication de bébolo totalement malitel au bébolo on a bimu SA bimu achiari au bébolo on a hydrogène mais d'abord malila et de ko recherche ke et de ka faire be ka karoti et ka numuruba o be ka bo na tuni e ka to ka na fo na tuni kan tanjo ko ka por daile anye o mu o ko ka kuma ayati ko kuma me ka ala no utara la météo mais ayati mo bu kunklenado mais Maroc ka contrat totalement malitel amba boy ni chitato kamoto e docteur ko ba boy ami je ka barake ani Maroc ami continuer ka barake mais am se ana jenate oui fenta mu ne Maroc bolo no te Mali bolo dani mu me Maroc bolo Maroc ka dugujoro fen ben na fa da phosphate adawe fo chubulo ame barala ko e tiyo ni ko jikoro urana te ka ta ko olbe ko jila aji boso na te ka olbe ko jila aji suscité ne olbe ko jila aji ko jibi bolo ko jiti bolo ni barake biato e borano kala ibe bono très bien maintenant on bara dronike donc job ba donc c'est un divertissement pour que quand on tche ka bo anga IS monnaie glanima parce que déjà avec ka banque bolo fora chama be Burkina do be Niger do be Mali donc na le kona kanike amba foko no kanata o la man shige mo bolo kono barala non katla dula kata e ka chade re ka nafia o mi metaka et déjà en Cameroun me ka yana boy aka barale mete panga tani yoro la ko accès à la mer ke fene bi inyindo la et non te garantie kelena anja yongona en IS be komina en chade bi jefen mena aish allez France join bon mi Algérie tay Algérie kumbe c'est comme ni manja korobo quoi ni imuso bi bolo kuma la to ka manja ke i korobo kuna tre bi ba ni tiba Algérie de korobo ni an quoi maintenant ni an benala oui ina me semo ko kono semo ko organisation do de mi ba to an beka nga terrorisme kele an yu terrorisme kele etara o reçoit ife oui ana ambassadeur wol ko munya ablan na pati o manga ke etna ga girite qui a ambassadeur ou le rappel pour consultation. Ça veut dire que tu as déclenché la guerre. Oui. Moi, c'est l'Algérie qui a déclenché la guerre. Oui. Je te le jure. Mais qui n'a mal fait le nodo. J'ai répondu le même temps ou le canine. Ni table. Oui. Mais pourquoi l'Algérie ne veut qu'on discute avec les terroristes là? Parce que tout simplement, l'Algérie veut ballot trafic de drogue de là. Algérie. L'Algérie. Algérie de le mouvement Front Islamique pour le Salut, les ex-combattants mexicains en fait, l'Algérie a 40 milliards de dollars par mois de chiffre d'affaires dans les business. À la officier supérieur soit 26 000 milliards par mois. Autre mot de là. Mais nous à la frontière au business baby. On le sait moi. L'Algérie n'a jamais pu lutter contre le terrorisme sur son propre sol. Avec un terrorisme. Donc avec une savoir qui m'a fait avec un maître bail maintenant allez bas savoir maintenant que le Mali est devenu puissant, l'Algérie veut qu'on négocie avec des terroristes. Non, qu'est-ce que là? Donc beaucoup à Kliski, faté de Algérie là qu'avec quelqu'un mal fait. Oui. Parce que nous avons quelqu'un qui tout boulot. Moi il faut un fou de Douma, Koubetchena, Obetchena. Mais l'Algérie sait qu'elle est exposée l'Indo. Parce que Libye tira, parce que la Libye avait 400 milliards de réserves de dollars. Suivi de l'Algérie qui a 150 milliards de réserves de dollars. Où est l'Algérie de là? C'est l'Algérie qui entretenait le terrorisme. C'est pourquoi les trois premiers ministres, ça met fin à la promotion du terrorisme. Mali Koko français, terrorisme qui soutient à plein d'eau. Ibrahim Bora, à Koko français de terrorisme kolokolo. Niger Fena Bora, à Koko français de terrorisme kolokolo. Mais lui qui avait bien connu ça. Mon français était John Nations Unies na kanyina. Non tiens la docteur Akarajo. Donc gani ko benni mo. Donc moko akliski foiti. Oui. Transition nyama o bado be tayro mina. O bado be min fe. Mo ni 600 djembe yorom na bi rek la loma ko do la. Oui. Ka kina vite fe no kalama. Mais ni mako nyana parce que principe keleno le ba mulu. Malika herebe mina amedo la malika here temuna antala. Oya bane peo. Antala.
Donc c'est tout. D'accord. Docteur, ni ambora ni bela la docteur mo be ka foko transition dokera ala. Ambe ka ta nya fe kosobe. Yala ni bela na ko baraj men sera ke docteur munu ma sera ke. Do fana o transition o tienra ko aw na leni biche. Docteur ko ni minani te ko fenta ka kere. Gandi ko momi ni te fe ka fen ibi nyechi kitaye quoi. Oui. Mais ali u nyechi amu nyekura duma kwa ketoy. Ouais. Gandi iba do ko malien bekanka ala fo ka barkada. Hein? Grâce à Assimi Goïta, le Mali n'est plus sur le chapitre 7 au Bana avec le départ de l'aménagement. Au Bana pep on a yirma ora dirama e ko kadi kobo. Okadi. Jibu keme ani jibu bikono toni kele ka kuna ne ga jamana garantie kama ku gena boy ki ga yirma ora ta dans l'histoire ani ko ma de ga ke dien fanchi. Ka je bege la bi fuyere ki ga yirma. Depuis 10 ans ou bien c'est la mission la moins courte du maintien de paix dans un pays à follow des Malitaï. 100 ans. 100 ans. Et on était sur chapitre 7. Le départ de l'aménagement met fin au sous-titel du Mali. Ante machiga marakono. Eh Gandhi fanga mimbi bo John Diala. Et mais c'est ka clono là. Aïe, il m'a dit clono docteur. Et bah faut ko courant et join. Et ben il est courant encore. Jona courant tiya na fa de mala. Na fatala. Et join là. Oui. Il est gendo mina ite gendo mina e bodo. C'est comme il est mina loi c'est là et ka kele ko courant là. Maintenant ne gena ka bo sokoro do mina nyita yoro ni courant me rom. Oui. Maintenant et la double era kunti bulu. Abetu mina lelo. Wallahi Gandhi. Ni mo mo frère transition na bilahi ala kele de do ibi nyegwa ibi lebu. Parce que malien be do ke ko ala ka mali boni denga kono. Malien be do ke ko ala ka na jamana tigama. Mamu mo se ko o ma do be ko ka timulu ko. Aïe. Wa mali tay ala kele de. Ça c'est le premier bilan. Enlever le Mali du sous-tutelle de l'aménagement et même de la communauté internationale du chapitre 7. Non gani ni kuya fo ko ni beke. Machit ndala. Mais dum na mba fo ya nge photo. Oui. O te bilan fo le. Gani bilan flana. Tumina omina fangala. Mali ka taux de croissance qui met moins 1,2 de la moins 1,2. Moins 1,2. Oui. Mais le Mali est à 4-5% de taux de croissance. Alhamdulillah. Mais avec quel bilan? Sans l'aide de la France. Les démocrates là, ouest en bis abaké, ou bien guerre de la France, qui a war de faire quoi budget pour que le taux de croissance soit élevé. Nous dit budget fly, France de quel endroit? Ou là nous jamana ba comme na quel là, ko ba to qui c'est qui a fonctionné ou ça? Oui. Et depuis 30 ans dans la phobie. Bien mais on fonctionnaire beka sarakera. Abe. Bébé fait que qui a war tu confond mais il a war do crédit en avance là. Oh non ma bébé t'as dit. Eh docteur beka sarakera. Flana Gandhi. Bien de 30 beka sarakera. Oh ya dai. Flana Gandhi. Pour la première fois dans l'histoire du Mali, Mali a budget kata aka teme 3000 milliards quand c'est la première fois. Depuis Mali kera Mali. Ka ona tauta, c'est là au banque, Guinée banque, Fatou de Djougou banque, Banakise banque, Terrorisme banque, Malangolo banque, Courante banque, Fembe banque. Oui. Mais on a tauta en sera coquet. Oui. Gani Malé. N'ayons tué. Dieu kono. Oui. Fanga be desera muna ko rukme révision constitutionnelle là, mais on a une constitution couradi. Ça dit fanga to desera révision de là. On a desera mais on a une couradi. Oui. Fanga to desera ko ka somu ka bari. Oui. On desera so bari. Aye so courage. Mais aye so oui. Ka so courage. Révision constitutionnelle ka desera peu. Ko boy anana ke la nouvelle constitution. La nouvelle constitution est accord ko ban peu. Accord côté la poubelle kono ne de afia na accord bana accord de jego comment te faut tout mais accord ko kilo te accord ko Mali ka constitution ko accord ko Mali dugu joro fe ko ka yoro do di ko munu me nord la Mali ka constitution ko Mali ka soro be état d'état accord ko ka régionalisation ka région be ka yere ma hore aduma Mali ka constitution ko no go fanga be mara ni jamana ka jamana yaye mais jamana bi bolo go fanga do ni koro ko di collectivité mo ka baraka no donc jamana yere bi jo ajoro la accord ko ka Mali clan constitution ko Mali te clan a te sono mada wa odoronte ko ni marfa bi bolo
jamana kama ni ye marifa ta i attaquer Mali ka sécurité la o de kama an bɛ ka ninnu bunte bi. Docteur sira jɛla yɛrɛ de ka sa jɛ passe. accord kɔnɔ ko n'i bɛ mɔgɔw ta ko nordiste ko 100 sarada k'olu ka kɛ 80 ye a tɔ 20 ka bɔ fan wɛrɛ fɛ wa institution baw la fɛnɛ ni nomination bɛ kɛ k'olu bila yɔrɔ nafamaw la. Constitution ko Mali bonda o bonda n'a bɛ di a bɛ di n'a dɔnniya de b'i la marifa ko tɛ. Marifa bila. O constitution kelen a ye Mali ka kan bɛɛ wasabaya. K'an ka kanw don ba la e ne bɛ ka min fɔ an ye kɔlɔkɔlɔ kɛlɛ kɛ nin na. An ye kɛlɛ kɛ docteur an ye kɛlɛ kɛ. O constitution kelen nana kɛ kiri bunakun kan Gani ne ka kiri bɛ tribunal la n'u bɛ ka jamana ka sariya sɔsɔ yamara bɛ bolo ka plainte don wa kiri bɛ jɔ. A fɔ ma ko les questions prioritaires de constitutionnalité les QPC. Gani ka tila ka na ko an ka kodɔnnaw an ka jamana laadatigiw ko olu de bɛ kɛ kɔlɔsilibaga ye an ka jamana kɛcogo la nos coutumes et nos us ka sɔrɔ k'an ka sariya sunba k'a sɛmɛ an ka kɔrɔlenw na notre histoire millénaire ka tila k'a fɔ ko yɛrɛya de ye jamana taabolo ye. Ils ne sont pas démocrates mieux que Assimi Goïta. Nous démocratie, ce ne sont pas des démocrates. La démocratie, être démocrate, c'est être l'avocat de la légalité sociale. Et la démocratie, c'est le pouvoir souverain, c'est le peuple. Bon, peuple de, on est peuple d'État, ka peuple ka milina, qui me baraka noi. Gani otoy, coordonner, anye au fali. Mali qui be bonnet aka ward la. Coordonner min perdre Mali qui plus de 3000 milliards. Dans les 30 dernières années, plus de 300 000 milliards. Il y a de perdus fous là. Fou. Est-ce flâné? Kasibokan, Kaglan, Kabemalioma. Alors, du fait manabo mala, en temps sur drogalé à la table 51%. Donc, la nationalisation de nos ressources naturelles. Docteur Transon Bilando. Amada Oma. Oui. Kimamina, Olu Banque mondiale ni FMI Boulou. Nous tara Djuruta. Ou ya Djaukana. Ka serente ukana ku kangoro lamine ka fiyena jamana ka tuite ba mumbe aya bebla ana befere ya befere o de la IMPP kumena fere usine malienne des produits pharmaceutiques dans le coup kumena IMPP fere de 2 milliards 500 millions docteur alors que IMPP dugukolo gansan valeur 8 milliards depuis no ngi aéroport tam docteur de ne jigla misa non mais naleo e ko aéroport oui o tiam de fana dum fere todo nous te sala nya koy nous kumena jamana fere kan to ala djuma na fere lente malla. Docteur, la preuve Gandhi, oui. Les 27 bâtiments publics, il y a des ferrés, ou opérateur qu'on a ferré, ka kokari, ka feruma, ka lui jamanama. Et ni ala ni kiraki. Si lui jamana taille, et bon faire opérateur qu'on lui jamanama. Docteur. La douane là, douane mo ko mata fala dia. Billahi opérateur qu'on lui a fait Mali douane là, ko ka ba ayro là. Akuma na tanu protéger là. O de kama ame sanu fo douane moko ka yoro banefle ame Amadou Konaté fo oui DG Gani o douane kele ni se douane ka yoro le ba do ka ba réforme o kera sobe Mali qui 15 milliards de perdus sans autant non c'est tamoka mais si ça ame ko récupérer faut atla ka dofra budget kan Gani otoy na amina bilana toujours c'est invité ta ko meno fere anyo minola Mali est le premier producteur en coton 2021-2023 oui. Avec un crédit de 103 milliards assumé à Tarawar Toto 43 ou 47 milliards. Son Excellence. Ako kofo Sénégalais, koni Sénégalais ma bon nogola, qui Mali te bon nogola. C'est la raison pour laquelle société Somafil a nous créé Kelemega Koutala, Kelemega Bongo pour que film be sur le Kobo. Comment taxi qui fait là? Oui. Beboro Kala. Au Kima taxi qu'on fait? Terrain sera plein. Voie ferroviaire a réhabilité pour 6 milliards d'investissement. Mais à ma bamina warto do ala. Au même moment, Gandhi Engelka Kuma a construit 3 universités à Moko de Barake. Université Kele Sigasso, Université Kele Gao, Université Kele Tomoktu. Lycée technique à au premier Pierda. Docteur Bilando. Ça dit classe Badou Kolabe. Voici ça. Ça dit classe l'économie Nanajo. Au projet Tombe, conseil de ministère à Todi. Au Bakan Bataille. Docteur Tranchon Barake. Galimalé Oté. L'évacuation zéro. À Kinyo de Fokanga Barakoka. Il y a 2 hôpitaux de 4e niveau de Bekadjo. Quel est le banc dans 3 à 4 mois? Quel est le fait de Jolibé? Hôpital d'instruction militaire 3e niveau au Fonebe Sénat.
On a 3 centres de dialyse Kojo. On dira président ka œuvre sociale là. 301 forages Kojo. 42 ambulances médicalisées. On y était, muso kulu munu formera ku udeme. On va dire balo baila maku balo ala. Gani otoy. Le régime d'assurance maladie universelle. Biame omina. Anam mo million sabadi ko. O debe ka furake fula mali la tete munu ye. Awar be bomi. Jamana bi jo keme sara jamana bi jo ni bisheki ni dure meru bu jo ni tan dure. Alors la meru tracé ko beke me ame ko feneke. Kenam oni nana transition kono. Transition nale ay kanam bo denga kono. Ka 23 milliards de francs recette ka. Charge medo ala ka réduit de 6 milliards. Docteur Chamakera. La caisse malienne de sécurité sociale 70 000 mogo de kumo do kumega warta. Ay contrôle physique ke 18 000 falaki jawo de kumega warta fula. Une pêche, on a donné objectif 95%, mais plus de 100 milliards au jour de société multinationale là, malgré la décision de justice. Transition à bilan. Le régime d'assurance maladie en tout cas taxi d'affaires. Dans le hôtel, pour la sécurité domaniale, la loi domaniale année fenêtre, pour la sécurité judiciaire, la sécurité juridique. Si tu es attaqué au Hénan sur le tour, de constitution, l'expropriation est devenue constitutionnelle. C'est constitutionnel. Depuis 93, les états généraux de la jeunesse a comment délégué. Je ne sais pas si CNG est recadré à Nantes. Docteur Baraka, mais le cas de Guinée plat, si ça on va Guinée là, Guinée nous met à Doguta, Guinée nous met quoi là, le ministre de la jeunesse à Tarakou, bon là nous met à Tikakuma. Et ni à la sonama on va construire des centres pour les usagers de drogue, en B drogue kokabo ou Djeli là. Ou Djeli qui passe. Koudje katra koubla jamana kabarala. Dans sur le plan de la justice, Bini Malika Warta, il y a l'agence des gels des avoirs. Ambi boulot mine na masura ambika sofere ni ga so masura ambika fini firi mais gana kina da umare ta chaw bla chaw dona nata anti kaso bon fablem billahi amé montre électronique de doitigala docteur oui ama nega den doitigala abe fonctionner de façon électronique ise ta jien rochi ko ni bi kaso mais bita ro rega mouvement be contrôler ndo atina ta kaso bon ba ko ni kana cours di université la bita di me warbi la basara ni kana feme ke ibake jamana ka dorome keli atita rochi montre électronique bitigala docteur etana ta foni tikatke nana be boliko kebiko depuis ambi wabi la frodro gandiko kebe quoi ay ubiga bien mine à l'heure actuelle où je te parle moi mon ka bien mine na on a plus de 1200 milliards saisis 1200 milliards plus de 1200 milliards saisis donc nous bololo ata ko fo be bien mais ni kebiko ko na ma be saisis hali manama dera